Foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma an y'a fɔ nin ye an ka ladalasigi nin ye an y'o kɔnɔna la ni baara ninnu ka san sɔrɔ ayiwa o tɛ kɛ fo aw ka timinanja ani aw ka bilasirali aw b'o o mun kɛ an ye waati bɛɛ lajɛlen na k'aw fo ni aw ka dɛmɛ ye k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn cɛsiri n'o wuli ka jɔ min na a b'o o kɛ aw ta la ye halisa an b'o ɲini aw fɛ o dɛmɛ ayiwa o kana kɔtigɛ fiyewu n'o ye ka to ka bilasiraliw ayiwa ani a ɲɔgɔnasi caman k'olu minnu k'an ye yaasa baara ninnu ayiwa an bɛ se ka a ladilan cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Fa Senpara honorable k'a fo ka Sarangu Sisaran fo nin waati in na Mali bɛɛ lajɛlen a ka diya diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen wa o bɛ muso min yɛrɛ kofɔ n'o ye Sarangu Sisaran ye anw ka foli bɛ a ye bi ka bɔ yen Universel Media ale ni a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka taa se a maa ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ma Kalilu Senpara nin waati in na an ka foli bɛ a ye Super GT tulu la sanbalaɲɔ ayiwa tulu la numéro 1 e ka motɛri o de kɔni kuma bɛɛ tulu de bɛ tigɛ a kɔnɔ walima i b'a sɔrɔ e de kɔni waati bɛɛ lajɛlen na e bɛ tulu falen na bari ka d'a kan e bɛ ka tulu mun san o kɔni ma ɲi kana a kɛ ayiwa n bɛna mun f'i ɲɛna n kɔrɔbɔ dɔrɔn i k'a lajɛ Super GT i ka maga ale la n'i ye ale kɛ i ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔ siɲɛ kelen n b'a dɔn k'a fɔ e tɛ dan siɲɛ fila ma a caman e kɔni e b'o k'i ta la Super GT tulu la tulu ale kɔni an y'a filɛ ka tɔgɔ f'i ɲɛna ka far'o kan min ye pɔmpu ale ni minɛn caman wɛrɛ minnu ni olu bɛ tali kɛ kuran minnu na a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Universel Media yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ yen an bɛ taa PASEM kɔnɔna la le grand bad yanni an ka bad fo an bɛ PASEM maa ɲɛma Madame Jabate Alima Traoré k'a fo fo ka taa se le grand bad spécialiste en passation de marché alu Badara Traoré k'a fɛnɛ fo PASEM kɔnɔna la Korofina mairie la an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛ yen nɔ Madame Ba Fanta Sise fo ka taa se Madame Sidibe Fatumata Bagaga k'ale fo UBA n'o ye banque min bɛ an fɛ yan nɔ ayiwa Muktar Soso ani a baarakɛɲɔgɔn a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲumandɔn ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an bɛ taa min ye an ka butigi belebele kɔnɔ ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batterieman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali siga foyi t'a la n taara n nana o tɛ dantigɛli jan kun bɔ sɛbɛn fɔlɔ min ma ɲɛkɔrɔ o de ye indicateur de renouveau ayiwa ale yɛrɛ kɔni seginna min ye Niger olu ka finitigilakaw ka ɲɛmayaso o mun nana taamala Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa taaliw yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ indicateur de renouveau olu kɔni ye a jateminɛ nali a bɛ se ka wolo mun na a kun ye jumɛn ye ayiwa yalima duguko jumɛn olu bɛ sɔrɔ ninnu ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ indicateur de renouveau ale kɔni ye i da dɔw la i b'a dɔn k'a fɔ ka bɛn ni marisi kalo tile 9 ye min ye u ka général n'a bɛ fɔ o ma général de division Modi Salifu ale kɔni bisimilala min ye an ka jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye
ye u ka kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bolila an ka jamana ninnu dancɛ ayiwa baara minnu bɛ ka kɛ yen nɔ bi o kama min ye Niger olu ka finitigilakaw u ka ɲɛmaaso kɔni a nana ayiwa a ye foli ale ni waleɲumandɔnw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaa ma n b'a dɔn k'a fɔ nin taama in na i b'a fɔ fasiri b'a sɛbɛn cogoya min na a kelen yɛrɛ kɔni kun tɛ nka kuma ninnu a bɛɛ lajɛlen kɔni bolila min ye banbaaci kɛlɛ min ni o bɛ jamana in fila bɛɛ lajɛlen kun kan kuma bolila olu kan ani an ka dancɛw olu bɛ se ka lakana cogoya min na bi an bɛ waati min na teriya ale ni baarakɛ ɲɔgɔnya kuma ninnu kɔni a bolila de kan hali n'o y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Niger olu ka finitigilakaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kɔni ye an fa sugandi olu fa ye Faransi ye anw fana ye an fa kɔrɔ k'o bila ka se ka an fa kura ka se ka o ta tuguni n'o ye Irisi jamana ye k'ali n'o y'a sɔrɔ olu ka kunkilenna olu yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye ayiwa o kana bali anw ka min ye wulikajɔ ye an yɛrɛ ye an ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ o kama a y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ni an bɛ se ka hakilinaw ka an fangaw yɛrɛ kɔni fana fara ɲɔgɔn kan min b'a to banbaaci minnu bɛ an ka dancɛw la olu yɛrɛ kɔni u bɛ se ka bunte cogoya min na fɔ laara yɛrɛ kɔni daminɛ la i b'a ye k'a fɔ o de la a nana k'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ ayiwa min ni o ye sigiɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa an k'o tɔ kolo don k'a kɛ teriyaba ye k'a kɛ baarakɛ ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ye Mali ale ni Niger yɛrɛ kɔni cɛ i b'a ye k'a fɔ dancɛ min n'an b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ t'i jɔ fɔ kilomɛtiri 800 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la bi an bɛ waati min na nka i b'a ye k'a fɔ o kilomɛtiri frontière min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ walima dancɛ min yɛrɛ kɔni b'a an ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye banbaaciw de kɔni bɛ taa ni ka segin na k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ kɔni dɔw tɛ ka i jɔ yɛrɛ kɔni na o min ni o bɛ ka lakɔlɔsi Mali yɛrɛ kɔni fɛ Mali ye a ka dancɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni datugu n'i y'a mɛn i bɛna tiɲɛni kɛ Mali la ka boli ka don Niger anw ka da yɛrɛ kɔni o yɛlɛnnen b'i ye Mali ye a ka da min sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ kunnafoni min n'o yɛrɛ kɔni sɔrɔla o y'a to banbaaciw u ka taa ni ka sigi o kɔni caman bɔr'o la ayiwa min ye yasa hali ka dumuni yɛrɛ sɔrɔ ayiwa o kɔni o se foyi t'u ye bilen fo ka taa kɛ tajiw ale ni a ɲɔgɔnna si wɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye ka anw ka finitigilakaw ayiwa ka bingali wale ta ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ i b'a ye waati tɛmɛlenw yɛrɛ kɔni fana la a yira k'a fɔ ko ni banbaaci kelen ninnu bɛna bin Mali finitigilakaw kan ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni bin'u kɔ gɛnni yɛrɛ kɔni na sa u bɛ dancɛ n'u y'o sago kaban se wɛrɛ kɔni tɛ Mali ye ka don u nɔfɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni kan o kama Mali ye a ka min ye a ka dancɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka datugu k'a sɔn ka tile k'a la ka tila k'o fili kɔgɔjiba yɛrɛ kɔni na o de kɔni kɛra sababu ye min ye ayiwa Niger olu ka finitigilakaw ka ɲɛmaaso ale yɛrɛ kɔni nana anw ka jamana kɔnɔ mun y'a to ayiwa Bazoum mana walima a ka ministre des affaires étrangères bari olu ka wuli o wuli ni dugu yɛrɛ kɔni jɛra ni olu ka dugu jɛcogo yɛrɛ kɔni man ɲa olu hakilila k'o ye Mali de nɔ ye o kama olu bɛ kumakan kolo ani bingali walew k'olu ta ka Mali ani a ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa min ye malo yɛrɛ kɔni temarabajɛ ye o b'o olu kan olu tɛ se ka don anw ka jamana kɔnɔ o kama u ye u ka finitigilakaw ka ɲɛmaayaso ayiwa ka se ka o yɛrɛ de kɔni bila ka na o min n'o kɔni nana Mali ɲɛmaaw kɔni fana y'a yira la ko a bɛ togoya min na bi i b'a ye banbaaciw u bɛna bin anw ka jamanadenw ani anw ka finitigilakaw kan ka boli ka don aw fɛ yen i b'a ye a ka dugu de kɛlen bɛ sira ye fana banbaaciw u bɛ bɔ Nigeria ka bɔ yen ka na don aw fɛ yen k'u to la ka na bin anw ka finitigilakaw kan ayiwa na anw wululu ka waati min na u bɛ sɔrɔ ka boli ka don aw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la se wɛrɛ tɛ anw ye ka tɛmɛ an ka dancɛ wɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min na Mali ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min kɔni bɛ bɔ Menaka yɛrɛ kɔni fɛ n'o bɛ Mali ale ni Niger ka se ka olu yɛrɛ kɔni gun ɲɔgɔn na k'a datugu k'a sɔgɔ ka tile k'a la min b'a to banbaaciw u ka taa ni ka segin caman den yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a la nka a kɛra jɔrɔnako ye maa caman yɛrɛ kɔni fɛ bari ka d'a kan olu y'a jira k'a fɔ Menaka olu ka balo caman o bɛ bɔ min ye Niger yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan olu ka faaba n'o o y'u ka capitale ye o yɛrɛ kɔni ale ni Niamey walima ale ni Menaka ayiwa ale ni o yɛrɛ kɔni ka surun fo ka taa se anw ka kɔrɔnfɛ jamana ninnu olu an ka kɔrɔnfɛ dugu ninnu olu yɛrɛ kɔni caman yɛrɛ kɔni ma nka min ye ka se ka da ninnu yɛlɛ laɲini yɛrɛ kɔni ye o de ye ani ka dugudugu baaraw ani ka se ka baara minnu bɛ yen n'o o bɛ se ka kɛ min b'a to jamana ninnu fila bɛɛ b'a tɔnɔbɔ e ko nali in kun fanba o t'o de ye wa fasili sɛbɛnna o de fɛ an ye min sɛbɛn ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔna la
Kabo indicateur de renouveau la ambe anteke mono botuguni mi soir de Bamako ale nofe soir de Bamako ale rekonimina idado mi me talike aywa abefo musomi mako sigida nyeta aywa ni oye urokia dumia ibaye bi jamana nyemo olu koninye wele bla matuguni wati mina fasiri yere koni sebemba abafo olu bu tege sebeni yere konina oya soro miye urokia dumia akoni akunkana blalanga amake wati jare koniye ibado kafo bamono nga kumado konga so minenga duninjigi ate mayere koninke so tigiye bi urokia omi nkera wele koni blalama ewa yasa fangati gila mo yere konife odala sumusumuni ni ndala nyingali mi yere konikera la urokia ibado kafo ni alere koni sigira réseaux sociaux sanfɛ kuma caman be ni no akoni abi dama olu yɛrɛ kɔni fenela kuma min bɛ fɔ o kɔni o tɛ oroki yɛrɛ kɔni bolo o waati la ma dɔn k'a fɔ a ka abonu olu de bɛ a don a da wa walima a yɛrɛ de bi sigi ni ayiwa o dimi kuma ninnu y'a kɔnɔ ka se ka taa olu bɛɛ lajɛlen fɔnɔ réseaux sociaux yɛrɛ kɔni sanfɛ wa nka i b'a ye k'a fɔ Worozi ale yɛrɛ kɔni bɔlen min ye Makan jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa ale nana ka i ta kɛ video kɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko TikTok o min n'a y'o kɛ ayiwa a ye jamana ɲɛmɔgɔ ayiwa a se fo ka taa se Colonel Asimu Goita o min ni ale yɛrɛ kɔni taara tɔgɔ ma ka tɛgɛ yɛrɛ kɔni ɲɛsin o ma o de kɛra sababu min y'a to fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni y'a wele nka a bɛ wele don min na a yɛrɛ ni a balimakɛ e ko u fila bɛɛ ma wele don kelen wa n'o ye Arasi Bachi ayiwa bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ ko ninnu daminɛ la maa caman yɛrɛ kɔni kun y'a dɔn sababu mun kɛra Arasi Bachi yɛrɛ kɔni weleli ye nka Orokiya Dumbuya ale yɛrɛ kɔni ta a kun tora dugula maa caman yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ kuma ninnu kɔni dalen kɔ ɲɔgɔn kan komisariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fo ka taa se kunu ayiwa min ye midi waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kunnafoniw bɔra tuguni minnu y'a jira k'a fɔ ko e ko a kan a labana cogo e ko ayiwa a tɛ ɲa min kɔ a labana o laban cogo la o de ye ka se ka mandalibu ka da min ye Worozi Vishere ale yɛrɛ kɔni kan ka se ka a dɔdɔdɔ min ye ka tɛtɛtɛ ka taa n'a ye fo Banangabugu Bole musow olu ɲɛyɔrɔ wa prison kaso min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Orokiya a kɔni a taara i da yen nɔ i b'a fɔ ko ma kɛ n'o ye Bole yɛrɛ kɔni kɔnɔna kunnafoniw b'a jira k'a fɔ i na komi an y'a fɔ cogoya min na TikTok o de ye Orokiya dun walima a ka abonnew olu ka suli o de y'a dun wa an kɔni ma kɛ yala ye k'a dɔn nka bi an bɛ waati min na Orokiya fo a k'a dɔn k'a fɔ jagokɛla don a fɛnɛ a bɛ ka ayiwa a niyɔrɔ a bɛ k'o fili jago ta fanfɛla la a ka kɛlɛ caman o bɛ kɛ yaasa ka da la dumuni ka se ka o sɔngɔ yɛrɛ kɔni ko o nɔgɔya o bɛ fɔ ka sɔrɔ nɛnini ma kɛ burujali ma kɛ dɔgɔyalima ma o yɛrɛ o kɔni o ma bɔ a la bari ka d'a kan kuma dɔw la maa caman yɛrɛ kɔni bɛ don a ka direct kɔnɔ bari a bɛ ɲini ka kɛ yɛlɛkofɛn yɛrɛ kɔni ye maaw bolo a bɛ maaw la nisɔndiya hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ a ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ nka a ka kɛlɛ ninnu senfɛ maaw bɛ yɛlɛko ani nisɔndiyako ka se ka olu yɛrɛ kɔni ta a ka kuma kɔnɔ maa min don dusu kɔni o ka teli i b'a ye k'a fɔ a bɛ baara min fɛnɛ ka k'a kɛ a ka d'a ye a kanu yɛrɛ kɔni o b'a la nka e ko baara ninnu kanu o ma min ye Orokiya min ye Vishere ka se ka ale yɛrɛ kɔni dun wa bi an bɛ waati min na Worozi ina komi Arasa Bachi ale yɛrɛ kɔni u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ waati min na sɛgɛnnafiɲɛbɔ don wa walima u talen b'u kɔsɛmɛ min ye Bole ale ni Kasobonba o yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la nka maaw kɔni siranna bi an bɛ waati min na e ko a ma kɛ chasse aux sorcières ye wa bari maamu ni olu yɛrɛ kun jatelen bɛ i n'a komi maa ni tɔɔrɔlaw ayiwa tɛgɛ dara olu maa fila de kan nin waati in na ka taa olu bila bɛrɛ la bɛrɛ min bɛ se k'a to ayiwa a buruna yan fɛ a taara yan fɛ an kɔni an bɛna faama wɛrɛ kɔni mɛn nin ma tuguni ala ka jisuma kɔni k'a fura ye pasili sɛbɛnna Laya Jara yɛrɛ kɔni fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ka to o hukumu kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ye ka se ka balo sɔngɔw gɛlɛyali k'a kɛlɛ anw yɛrɛ ba don min ye Mariamu Kone k'a fɔ ka wali ɲuman dɔn a ko deliko o bila man di don kelen ɲani ye ayiwa san o san sunkalo olu ɲɛkɔrɔlaw mana se tan min ye labɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ min ye Mariamu Kone fɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min ni a kɛra ka bɛn ni tarata donya yɛrɛ kɔni ye ayiwa marisikalo tile 14 san 2023 min n'a kɛra Burusiret
travail yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye ni sigi sen fɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan o ye anw ba yɛrɛ ye fɔlɔ Mariam Kone ale yɛrɛ kɔni tun ye conférence ale de tun bɛ ka conférence ka animer fo ka taa se min ye Nuhu Tarawele o ye a kɛrɛfɛmaa ye ale yɛrɛ kɔni ye secrétaire général aux affaires sociales ale ni an ba tɔma ni ale ye Mariam Jakite secrétaire général du front ale yɛrɛ kɔni y'o ye an y'a fɔ san o san ni sunkalo ɲɛkɔrɔlaw kɔni sera ta a kɛra silamɛw fo ka taa se min ye nanzara diinɛw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ta ye min ye Mariam Kone a n'a ka tɔn a bɛ fɔ min ma Front populaire contre la vie chère olu kɔni bɛ laseli kɛ laseli min bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ɲɛmaaw u b'u hakili to jamanadenw yɛrɛ kɔni olu la cogoya min na bari ka d'a kan da la dumuni sɔngɔ a kɔni a gɛlɛyara wele o yɛrɛ kɔni dara jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to degun ni tɔɔrɔ min bɛ anw kan o bɛ se ka jigin cogoya min na anw ka musokɔrɔba min ye Mariam Kone a kɔni ye a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na jamana ɲɛmɔgɔw olu ka fɛɛrɛ kɛ wa sugu sɔngɔ a bɛ ka yɛlɛn cogoya min na n'a tora nin to cogoya in yɛrɛ kɔni na e ko forokoni o tɛna to a dogi sira yɛrɛ kɔni la wa i b'a ye jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ da la dumunifɛn dɔw bɛ ka se ka sɔngɔ dɔ ta olu yɛrɛ kɔni na ayiwa o min n'o o kɔni kɛra anw kɔni tɛ ka nɔ ye fɔlɔ o kama san o san anw yɛrɛ ka musokɔrɔba a bɛ ni sigi n'a ɲɔgɔnnasiw kɛ yaasa ka se ka wale mun bɛ ka kɛ ayiwa k'a fɔ nin man ɲi nka a tɛ da o dɔrɔn ma min ye ka se ka bilasiraliw yɛrɛ fɛnɛ kɛ an bɛ se ka taa sira minnu fɛ min b'a to nɔgɔya yɛrɛ kɔni o bɛ se ka na cogoya min na kuma dɔ la conférencew olu bɛ kɛ ka taa se nbitigiw ma ayiwa fo ka taa se sitigiw ni assemblées olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ka kunnafoniw di ka kibaruyaw di wa a si den kelen a tɛ don ni juguya ye a tɛ don ni ɲɛngoya ye nka a kɔni ye ko taabolo ye cogoya min na a b'a fɔ ten ne min ma ja ani min kan ka falen a kɔni mi i sɔnni sigi olu yɛrɛ kɔni ka bi an b'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɔni ka gɛrɛ n'i ye sugu ta k'a lajɛ min ye balofɛn 13 ɲɔgɔnna si jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye min ye ka se ka ayiwa dɔ ta ni sɔngɔw de la yaasa jamanadenw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka ayiwa o sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛjɛ yɛrɛ kɔni na cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni sunkalo min n'o yɛrɛ kɔni natɔla filɛ nin o kama min ye ayiwa Mariam Kone a kɔni ye wele yɛrɛ kɔni da ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'ale ye front populaire contre la vie chère maa ɲɛma a ye hakililajigin kɛ kabini san tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na min ye da la dumuniw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se mun ma kuma bɛɛ olu sɔngɔw a bɛ ka yɛlɛ waati bɛɛ lajɛlen na ale kɔni nana wele da jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to prix olu yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ se ka to cogoya min na i b'a dɔn an ni sunkalo tɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si kan nka an kɔni bɛ ka jateminɛ min kɛ a man ja sugu a ka gɛlɛ fɛɛrɛ jumɛnw olu bɛ se ka tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ayiwa yaasa sɔngɔw yɛrɛ kɔni o bɛ jigin cogoya min na ayiwa sɔngɔw a ka gɛlɛ wari yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ ayiwa min ye da la dumunifɛn 13 min fɔra olu yɛrɛ kɔni diɲɛ don o don dɔ de kɔni bɛ ka fara olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan nka bi an bɛ waati min na kɔngɔ bɛ an na dɛ an ka musokɔrɔba a y'a fɔ wa tiɲɛ yɛrɛ kɔni o bɛ a fɛ anw kɔngɔ bɛ anw na maliden bɛ kelen-kelen n'i y'a jateminɛ maa min b'a sɔrɔ ko 3 tile kɔnɔ o de ka dɔgɔn bi bari ka d'a kan sababu olu kɔni kelen bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye togoyaw olu man ɲi bi an bɛ waati min na ayiwa min ye ayiwa Mariam Kone a kɔni y'a yira k'a fɔ min ye an ka setiw kɔnɔna ye a ka fɛgɛn bari ka d'a kan an kɔni bɛ gɛlɛyaw olu ni ɲɔgɔn cɛ bi ale bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni wele n'a ma ɲa anw ko Malikura n'a ma ɲa anw ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya ayiwa fɔ pɔsi dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o dɔn i yɛrɛ kɔni ka du kɔnɔ ayiwa nasɔngɔ bɔli a bɛ nɔgɔya cogoya min na ayiwa min ye dumuni yɛrɛ kɔni fɛnɛ o bɛ dun a duma a diya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni ye nka o min ni o kɛra anw bɛɛ lajɛlen kɔni hakilina ye bi i b'a ye k'a fɔ anw jigila yɛrɛ kɔni a bɛ ɲini ka tigɛ o kama min ye Mariam Kone ale kɔni ye a yira k'a fɔ nin ye olu ka laɲini ye ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u wele laɲini ye jumɛn ye o de ye ka se ka fɛɛrɛw tigɛ ka dabaliw fɛnɛ tigɛ min b'a to kɔngɔ ni minɔgɔ min bɛ anw na ayiwa o bɛ se ka dala kuru cogoya min na a ko misali suruma o ye jumɛn ye bi n'i taara anw ka sugu la diɲɛ don o don sogo fo ka taa se ɲɔ ni malo ni fɛnw ma tulu ayiwa ale ni sukoro min ye nɔnɔ ye i b'a ye olu de ye fɛn min ni jamana yɛrɛ kɔni ye dɔ ta olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ la nka kuma bɛɛ olu de kɔni bɛ ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni ka taa fɛ sunkalo min yɛrɛ kɔni natɔla filɛ nin ye a fɛn dɔw yɛrɛ kɔni bɛ tɛgɛ yɛrɛ kɔni tɛ se ka da
olu yɛrɛ kɔni kan nin ye a san 3 yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ min ni bi yɛrɛ kɔni cɛ san o san min ye gɛlɛya ye bɔka bin o kɔni o de bɛ na sunkalo bɛ don ni o de ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama ayiwa min ye an ka musokɔrɔba Mariamu Kɔnɛ a kɔni ye a yira k'a fɔ min fɔ ɲɔ ayiwa o kilo o bɛ t'i jɔ fo 100 la bi min ye kaba yɛrɛ fɛnɛ o ye 90 ye ayiwa min ye malo yɛrɛ kɔni ye n'i b'a fɛ ka malo ni jɛ dun min bɛ bɔ an fɛ ani min bɛ bɔ jamana yɛrɛ kɔni ko kan ayiwa n'i jiginna 100 duguma e ko e na fɛn sɔrɔ a la wa tulu o bɛ t'i jɔ fo 300 ani dɔrɔmɛ 20 na bi nɔnɔ yɛrɛ kɔni o ye fo 600 ye nka bi an bɛ waati min na an kɔni kun bɛ ka mun jɔrɔ e ko a ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ ye wa sanni a tɛ se ka kɛ bari ka d'a kan ayiwa min ye marako juguya ye ayiwa jamana ɲɛmaaw ye dɛmɛ don fɛn minnu ma yaasa olu sɔngɔ bɛ se ka jigin maa minnu bilalen bɛ a ɲɛma olu yɛrɛ kɔni ye a kɛ olu ka marako juguya o de nana ni gɛlɛya ye bi an bɛ waati min na o kama jamana ɲɛmaa a ɲini n'a fɛ ayiwa a sigilen bɛ a kɔni a bɛɛ kɛra a ɲɛna a ɲɛ bɛ a bɛɛ lajɛlen na ayiwa an b'a ɲini a fɛ a ka se ka bɔ ka kuma min b'a to sugu sɔngɔ o bɛ jigin cogoya min na miliyari 2,000 o de miliyari 200 a kɛtɔ b'a la o de kɔni donna yaasa ka se ka ni feerefɛn ninnu kɔni sɔngɔ jigin nka a miliyari 200 i b'a fɔ a kɛra min ye a miliyari 200 ayiwa i b'a fɔ ko taa de donna la k'a kɛ sisi ye ka wuli ten a donna yɔrɔ min na a bɔra yɔrɔ min na maa si den kelen ma yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔn yaasa ka se ka kuma kun cɛ Mariamu Kɔnɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲa Faransi olu kɔni ye anw kɔni ka anw janfa k'an to taama la ɲɔgɔn fɛ i na komi a nansarakan olu ye an bila en plein vol ayiwa Mariamu Kɔnɛ a n'a ka tɔndon olu kɔni fɛnɛ y'a ɲini jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ bi an bɛ waati min na u fɛnɛ kana anw bila en plein vol an jigi b'u kan an ɲɛ b'u la yaasa yɛlɛma bɛ se ka na cogoya min na Fasili a sɛbɛnna min ye Yusuf Konate fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka Soir de Bamako Fasili jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ laada don n'an bɛ sigi an ka nin sigi ninnu na an bɛ to ka bilasirali kɛ bilasirali min n'a bɛ kɛ misali ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ma e ko an bɛ waati min na ayiwa cɛ caman olu yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ baara min kɛ n'o ye ka se ka e muso yɛrɛ kɔni mana misali ci ma yaasa ka misali yɛrɛ kɔni jaabi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ foutaise kɛ o muso yɛrɛ kɔni ka misali la ni an bɛ taa fɔ Thailand muso dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale yɛrɛ kɔni ka taama sen fɛ ayiwa min ye gɛlɛya ye sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la accident a kɔni a y'o sɔrɔ o min ni a y'o sɔrɔ a ye message ka se ka o de ci a cɛ yɛrɛ kɔni ma u ka message sɔrɔ sira min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ fɔ min ma line up yɛrɛ kɔni fɛ ni message cira ni maa yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko accusé de réception o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ bɛ na i fɛ yen a yira k'a fɔ cɛ a ye message sɔrɔ fo ka tila ka message yɛrɛ kɔni kalan nka min ye teliya la ka se ka muso jaabi a m'o mun kɛ bari ka d'a ka muso kun bɛna fɔ a ɲɛna de ale yɛrɛ kɔni ye accident sɔrɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la nka o min n'o o ma kɛ fo waati jan tɛmɛlen de kɔfɛ sa cɛ yɛrɛ kɔni nana bɔ a kalama ale muso yɛrɛ kɔni taara dɔgɔtɔrɔso la bari ka d'a kan k'a ye accident kɛ ayiwa kɛnɛyaw baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen ko in a tora muso kɔnɔ a fɛnɛ ye fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ ka taa se kiiri tigilamɔgɔw ma ayiwa ka taa yirula k'a fɔ ale kɔni ye message ci a cɛ ma message a ma jaabi a jaabi kuma la ale nana ayiwa hakilina kelen ani laɲini kelen pe dɔrɔn de bɛ ale la n'a ma ɲa a b'o cogoya la furu ninnu a ka sa pewu ka b'u u yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ tribunal mɔgɔw fɛnɛ ko an bɛ waati min na a bɛ fɔ min ma ko affaire familiale nin y'o ye a b'a yira k'a fɔ ko cɛ ayiwa ale ka considération ani a ka bonya o si den kelen min n'o o tɛ muso kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ni furusa yɛrɛ kɔni sababu ye o kɔrɔ anw bɛ kangari da aw ye Mali la minnu ni aw musow ka d'a ye n'a t'a fɛ a ka furu ka sa maliyɛn ale ni min ye ayiwa komisɛnninw ka se ka olu bɔ misaliw kɛrɛfɛ k'u jaabi joona yaasa min yera Taiwan jamana yɛrɛ kɔni kan an kana an sigi ni histoire ninnu fɛnɛ dɔ kunna an ka jamana kɔnɔna la nɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn Ani Keyita fo ka taa se Asan Kone Tɛnɛn Titi wa min bɛ tali kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de fɔ Muna Layɛrɛni an b'a fo nin waati na ka waleɲumandɔn min bɛ tali kɛ an dɛmɛbaga ni kanubaga bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ fo Maimuna Tarawele ale de tun bɛ nin cɛsiri baaraw la an b'a fo ka waleɲumandɔn ka an ka baarakɛlaw yɔrɔ la ka daminɛ Makikan Sabalikɛ Ture Siriki Ture Kalilu Ture Umaru Ture Aja Ture ka nin bɛɛ fo ka taa se Salifu Tarawele Tanti Jeanne buramuso walima buramuso kɔrɔ de Tanti Jeanne buramuso m'a fo fo ka taa se ayiwa Usman Kan an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an b'a fɔ
a k'an bɛn sini ni kɛnɛ kelen kan ni ala sɔnna